An ka waleɲuman dɔnfoli bɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ ni kuma in na kɛn bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Sherif la TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ yen ko nin ye a kuma selen bakuruba kunnafoniw de filɛ. Silamɛw bɛ jate bɔ ni kalo min ye o sankura jɔra dimanche don octobre kalo tile 2 u k'a ma ko Muharram yani ale cɛ kalo laban o ye Zulhijja ye. Muharram kalo kura min ni o jɔlen filɛ nin ye silamɛw ka ayiwa sa jate bɔla an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an sera diinɛ ɲɛmɔgɔw ani minisiri min ni o ɲɛsinnen don diinɛ ko ni bato ma u ka se ka u ka sɛbɛsɛbɛ foliw kɛ ka ɲɛsin silamɛw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Association des femmes forestières du Mali o ye an balakaw ka tɔn ye an balaka minnu ni olu ye baarakɛlaw ye ji ni kungo lakanani bina k'u ka Eaux Forêts u ye tile fila kalansen dɔ sigi sen kan ji ni kungo a lakanani ɲɛmayaso la Jalakɔrɔbugu ka se k'u ka tɔn ka donda ka wuriya a ya ji ni kungo lakanani a sariya senw taabolow kun kan bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de ye minnu ni sɔnni u bi walawala aw ye aw dangana. Sa kalo fɔlɔ o jɔra dimanche don octobre kalo tile 2 silamɛw ka san yɛlɛma de don o kadara kɔnɔ Ashura ale min ni a jɔra a y'a kɛra sababu ye an ka wuli ka se mɔgɔw ma ka se ka olu dasumuzumu ka se k'u ka samɛfoliw kɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye silamɛw ka nin zan jate cogo in ye a bɛ daminɛ cogo min na o ye an kuntigi Muhamadu nɛɛma ni kisi bɛ a ye ale ye bɔli min kɛ Maka ka taa Madina a bɛ daminɛ ni o jatew de ye o la an sera a Seyid Sherif Usman Madana Hayidara mu a ka se ka samɛfoli kɛ ani minisiri min ni o ɲɛsin bɛ diinɛ ko ni badoko ma ni o ye Thierno Asa Diallo ye an ka maa minnu ye o wulikajɔ kɛ ka kɛ o baaraw kɛbaw ye o ye Ustaz Mokhtar Bagayogo a n'a ka jatalaw ye u ye min sɔrɔ o de filɛ nin ye. Samɛ don ka sankura foli ɲɛsin Maliden bɛɛ lajɛlen ma ka tila k'a ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma. Dakurunya fila min bɛ n'an bɛ se k'o fara foli in kan o de ye k'a ɲini jamana in denw fɛ fɛn o fɛn bɛ se ka jamana in bɔ bolo la o ye bɛn de ye. Ko ko n'a gɛlɛyara ni bɛn bɛ Ala ka dɛmɛ bɛ bɛn ti yɔrɔ o yɔrɔ la ɲɛta o ɲɛta mana k'a bolo ni bɛnbaliya nana Ala b'a segin kɔfɛ. Tiɲɛ don an ka jamana n'o ye Mali ye pétrole ma bɔ an fɛ yan fɔlɔ kɔgɔji tɛ an fɛ yan nka Ala kun ye fɛnba di Mali ma an y'a fɔ siɲɛ caman an ti sɛgɛn na k'a fɔ ni Mali kun sera k'o garder k'i janto o la hali ni pétrole ma bɔ an ka jamana na hali ni kɔgɔji tɛ an ka jamana na an lafiyalen bi balo an lafiyalen bi sa o ye Ala ka hɛrɛba min a kun y'o di an ma fu n'a bɛ fɔ o ma ko basigi hakilisigi ɲɛmajɔ o tun b'an bolo yan Bamako yan n'o ye Mali yɛrɛ duguba ye i bɛ bɔ k'i da i ka bulonda la i bɛ se ka siga fɛn o fɛn na jakuma dɔ kana n'a bin i kan dɔrɔn i ni tulo ka wuli walima wuluw bolitɔ kana yɛlɛ i kan mais abada a t'i jigin i kɔnɔ ka siran fiyewu ko sonyɛnikɛla dɔ b'a fɔ a b'i sonyɛ walima bingannikɛla dɔ bɛ bin kan walima mɔgɔ fagala dɔ b'i faga an ka jamana kɔnɔ o kun ti yan an m'a dɔn fiyewu ni bi tɛ bon o basigi n'i y'a mɛn diɲɛ hɛrɛ yɔrɔ o yɔrɔ basigi hakilisigi de don ni hakilisigi tɛ yen hali ni miliyaritigiya tɛ hali ni bɛ wari dilan tant que i hakili ma sigi a tɛ foyi ɲɛ mais hali ni dɔrɔmɛ t'i kunna n'i ye daraka sɔrɔ ka dun hali ni tilelafana t'i bolo ni hakilisigi bɛ yen dɔrɔn i bɛ lafiya diɲɛlatigɛ la kumana fo o hakilisigi min n'a bɛ ɲini ka tila an na fo an ka minɛ cogo de ɲini an na ka na n'a mana an jigi bɛ hɛrɛ o hɛrɛ ka diɲɛ kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ an tɛ se k'a sɔrɔ o kumana o tɛ se ka sɔrɔ ni foyi ye bi fɔ jogo de ka yɛlɛma fitininw ka kɔrɔbalenw bonya kɔrɔbalenw fana ka hinɛ fitininw na faamaw ka kɛ laadiri ye u ka baara daw la u ka baara kɛ yɔrɔw la yɔrɔ min mara b'u bolo u k'a mara tiɲɛ kan fandanw fana ka kɛ hakili ɲumantigiw ye hasidiw tɛ kumana ni nin kɛra jamana kɔnɔ dɔrɔn an bɛɛ bɛ lafiya kumana tant que an ma bɛn kuma suruma ye o de tant que bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ la Ala ka hɛrɛ tɛ an b'o de fɔ o ye Ala ka kuma ye o ye Alakira ka kuma ye sallallahu ta'ala alaihi wasallam wa o ye diɲɛ kodɔnna bɛɛ ka kuma ye hali minnu tɛ silamɛ ye bamananw b'a fɔ u ka ndale la o
ko bɛnbali so ko tomo de do so o so du o du n'a ma bɛn don dɔ la a bɛ ɲɔgɔn faa ka ɲɔgɔn ban kɔnɔ kumana ou bien a bɛɛ ka fara fara bɛɛ ka t'i ka ci fɛ du bɛ kɛ tomo ye kumana bɛnbaliya de bi mako sa bɛn a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka dɛmɛ de bɛ hali n'aw ye kafiriw ye hali ni kafiriw bɛnna nkalon kan ala b'u dɛmɛ diɲɛ na y'aw nkalon kan yan'u ka se lahara. An bɛ silamɛya sanyɛlɛma hukumu kɔnɔna na hakili la a bɛ fɔ a kalo ma muharam kalo ashura bɛ fete ale de kɔnɔ hakili la jamanadenw bɛ hami fɛn fɛn na n'o hami kelen fana ye jamana ɲɛmɔgɔ ka hami ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita san tɛmɛnen an bɛ san min na a bantɔ dɔn tan gɛlɛyaw yera a kɔnɔ dusu kami-kamiw yera a kɔnɔ mais ni silamɛ ye fɛnw ye walima ni kow kɛra la minnu b'a to a ka limaniya bɛ lamaga a man ka sɔn o ka lamaga parce que waati kelen na ala bɛ fɛnw yira a la min b'a to limaniya tɔ kan ka sinsin ka tɛmɛ Mali silamɛw bolo o dɔ ye ɲinɛ hiji ɲɛlen ye ka taa hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la u ma denbaya maaw bɛɛ kan Mali jamana wɛrɛw kɔnɔ o ye alhamdulilayi ye dɔw wɛrɛ fana ye min ye halisa n'o dun fana ye jamana ɲɛmɔgɔ ka laɲini ye o ye bɛn min n'an y'a ye bolonɔw bilala la min ye kɔrɔnfɛla mankanw ye hakadia an bɛ mankanw ye yɔrɔ dɔw la mais ŋaniya yira dɔ kɛra min b'a yira k'a fɔ maliyɛnw k'a ta Kidal fo Kajolo k'a ta Nara fo Anderabukan donc bɛɛ kɔni hakilina ye kelen ye o ye jamana nin y'an bɛɛ de ta ye an bɛɛ ye jamanaden ye donc o hakilina minnu bɛ ka na an bɛ ala deli sankura nin kɔnɔ o fɛnw ka timɛ jamana nin ka segin a ka kelenya n'a ka badenya la maaw ka segin u ka bolodon ɲɔgɔnya la. nin kun ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ɲɛma a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara ani diinɛ kɔni batoko ministre ye an ka jamana kɔnɔ Thierno Assa Diallo ka samɛ foli ye Ustaz Ousmane Kane ani Fuseni Keita ka kuma galamani ni u ka jatalaw na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sanfɛ kalanso kura min jɔli kun bɛ senna an ka jamana ɲɛmaaw fɛ kabalakaw fɛ yen kalanso in bilama a labɛn bɛ sa barisabu ka da ka minisiri ɲɛma Modibo Keita ale taara ɲɛ da kalanso kura in ka sanfɛ kalanso do cité universitaire an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye lɔgɔliden caman ye olu de bɛna se ka bisimila minɛ nin yɔrɔ in na ka se ka min ye dɔnniw ye ka se ka olu sɔrɔ jango u bɛ se ka kɛ jamana bolo sini ma sinikɛnɛmaw jigi sɛmɛnjiri ye kalanso kura in kunnafoniw ye a jira k'a fɔ kalansow kala bɛ kɛ yɔrɔ minnu na o bɛ a kɔnɔ si yɔrɔw ni o ye hébergement ye o fana bɛ a kɔnɔ kalanko ɲɛmaaw ka daminɛ lɔgɔli karamɔgɔw la ka taa se ɲɛmaayasow ma olu fana ka baarakɛ yɔrɔw bɛɛ lajɛlen ladilalen don a kɔnɔ a bɛ Kalabankoro sigida la kabalakaw fɛ yen kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Mali yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ sa ka na se bi ma a bɛ se k'a fɔ nin ɲɔgɔnna kalansoba ka se ka jɔ a ya n'a ma kɛ filanan ye a n'a kɛ sabanan kɔni ye kunnafoniw fana ye a jira k'a fɔ lɔgɔliden hakɛ min ni o bɛ se ka bisimila kalanso in kɔnɔ tile yɛrɛ kɔnɔ ka se ka baara kɛ o ye lɔgɔliden 28 de ye wa min ye sidilanw ye li o 480 ɲɔgɔn na de bɛ a kɔnɔ don nataw la minisiri min ni o ɲɛsin bɛ sanfɛ kalanko ma ale y'a yira k'a fɔ hali bi dɛmɛ min ni o kɛra chinois fɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma walasa nin baaraba in ka se ka kɛ hali bi o dɛmɛ kelen nato senna barisabu ka da ka don nataw la u b'a fɛ ka kalanso in walankata ka dɔ fara a bonya kan n'o baaraw kun jɛra kuma o kuma sanfɛ kalanso ye a na se ka lɔgɔliden 40 ɲɔgɔn na de bisimila minnu na dɔ fara u ka dɔndaw kan ka se ka kawuriya ka kɛ jamana bolo sini jigi samaɲɛjiri ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sira dɔw fana kan ka ladila walasa kalansoba in a bɛ se ka matamaja ka lasɔrɔja lɔgɔlidenw ani lɔgɔli karamɔgɔw fɛ. An y'a fɔ y'an ka bakuruba kunnafoniw na Association des femmes forestières du Mali u ko a ma ko AFOMA olu ye tile fila kalansen sigi senga an balakaw do minnu ni olu ye baarakɛlaw ye ji ni kungo lakanani binaku ka Eaux et Forêts
a dabɔkun de ye ka se k'u ka tɔndenw k'u ka dɔnta kawuriya walasa sariya sen minnu ni olu bɛ yen ji ni kungo lakanani bina k'u ka u bɛ se k'o sariya sen ninnu jidɔ ka se ka baara kɛ jango an ka jamana kungo ani a jiw u bɛ se ka lakana a kɛra arabadon octobre kalo tile 5 ji ni kungo lakanani ɲɛmayaso la min filɛ nin ye jalakɔrɔbugukaw fɛ yen an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Amadu Kamara ani Ibrahima Kulubali u ka soma sama filɛ. Musojɛkulutɔ min bɛ an ka jamana kɔnɔna na ni an b'a wele ko Association des femmes forestières du Mali AFOMA n'a ɲɛmaa ye Madame Kanute Fatumata Kone ye u kɛlen bɛ ka tile 2 kalanbolo bila sen kan yasa k'u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen ka dɔnniya kawariya ka ɲɛsin sariya kisɛw ma. An kɔni an nana ni baara in na fɛn de don an bɛ deli k'a kɛ a ka ca a tɛ ban kɛ la chaque fois an bɛ na i bɛ notion dɔ de sɔrɔ a kɔnɔ i ma deli ka fɛn min y'a kɔnɔ parce que dɔ bɛ question dɔ nati i tɛ fɛn min dɔn. Donc c'est pour que an ka se baara mina min de don an ka se k'a maîtriser a b'an bolo en longueur de la journée an bɛ fɛ k'a appliquer à la lettre donc o dun tɛ se ka kɛ f'i k'a kɔnɔko dɔn donc ani mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fana an b'u inviter chaque jour k'u sensibiliser u k'a dɔn fɛn min b'a kɔnɔ parce que don o don i bɛ fɛn de f'u ye u t'a dɔn population donc i b'u rappeler ka na collectivité u b'u rappeler donc u kana ka dɔn fɛn min b'a kɔnɔ des fois on les invite même u kana ka na loi ni u k'a san parce que a bɛ déposer an ka cantonnement na 3000 francs i bɛ se ka mɔgɔ dɔ sɔrɔ sur le terrain a b'a f'i ye ne tɛ nin dɔn donc n'a y'a san n'a y'a kɔnɔko dɔn minnu kalannen don o y'o ye minnu ma kalan an bɛ continuer don o don de ka se ka ɲɛfɔli k'olu ye u ka se ka faamu pour que an ka baara ka se ka nɔgɔya an bolo terrain kɔnɔ o de ye baara in yɛrɛ taabolo yɛrɛ an nakun yɛrɛ o de. O kadara kɔnɔna na ni musojɛkulutɔ in u ka fɔ la olu ka laɲini ye k'u ka tɔndenw k'u dɛmɛ yasa u ka baara bɛ ɲa u bolo cogo min na nɔgɔya kɔnɔna na. An ye kalanbolo labɛn sɔgɔmada in na tile 2 kalan ka ɲɛsin an ka tɔndenw ma kalan min don sariya kalanin don donc baara o baara n'i b'a kɛ a kan ka sɔrɔ i bɛ ka kɛ sariya kɔnɔna na n'i ma kɛ sariya kɔnɔna na i bɛ baga dɔ ma dɔ bɛ baga i ma a kɔfɛ yɛrɛ sariya bɛ se ka e yɛrɛ nɔ minɛ e min bilalen don ka se ka sariya labato sariya bɛ se ka e nɔ minɛ donc an ko puisque texte ninnu ye sariya ninnu ye an ka baarakɛminɛnw de ye il faut que an musow an minnu bɛ poste la o dugumana na an minnu ni lɔgɔtigɛlaw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an minnu ni yiriturulaw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an minnu ni dosow bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ il faut que an ka sariya dɔn n'an ye sariya dɔn ni sariya labatola ka ɲa bɛɛ bɛ se ka lafiya o kɔnɔna na sariya kalan ninnu kɛra ka tɛmɛ mais sariya ye fɛn ye a kɔnɔna ka don kuma bɛɛ fɛn kura b'a kɔnɔ kuma bɛɛ sariya yɛrɛ bɛ falen donc il faut que chaque fois ni fɛn kuraw nana an ka ɲɔgɔn ye ka se ka o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna bɛɛ ka se k'a faamuya pour que jamana ye danaya min ta ka da an kan an ka se k'o danaya minɛn fa donc o de la an ye nin tile 2 kalan in boloda an ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ min fana bɛ ka kalan kɛ a fana ye eaux et forêts karamɔgɔba ye a bɛ retraite la mais ale de bɛ ka an kalan nin kɔnɔna na parce que ale ye caman k'a la a b'a dɔn an ka se ka nin tile 2 kɛ an ka ɲɔgɔn hakili lajigin kow la pour que an ka baara nɔ bɛ se ka bɔ a la ka sɔrɔ a ma kɛ sariya sɔsɔli kɔnɔna na. An b'a yira la k'a fɔ ko Association des femmes forestières du Mali AFOMA ale bangena an ka jamana kɔnɔ marisi kalo tile 8 n'o ye musow tɔgɔ ladon san 2015 wa a ka laɲini ye ka musow forestières ko olu dɛmɛ. Donc puisque anw ye forestières de ye eaux et forêts musomanw de ye anw ye an ko an ka baara ye mun ye o ye ka se ka an sigida lakana n'o ye kungo lakana ye o kungo lakana kɔnɔna de la an nana nin ta n'an b'a fɔ o ma ko rebouchage des trous donc dingɛ minnu tolen don sanu ɲininaw fɛ olu kɔni mago mana ɲɛ u bɛ taa k'a fililen to an ko an b'o kɛ an ka kɛlɛkɛminɛn ye parce que o ye fɛn ye fɛn min mɔgɔ caman kɔni t'a kɛ la donc an y'o kɛ an ka kɛlɛkɛminɛn an y'a daminɛ an bɛ Karan commune kɔnɔna na o baara la n'an ye min kɛ an bɛ yiri turu a la n'an ye min kɛ an bɛ yiri turu a la o y'an ka baara belebelew ye an ka laɲini belebele depuis an y'an ka lancement kɛ don min na lancement kɛra salon 2015 8 mars an y'an ka lancement kɛ an ko an ka kungodaw tiɲɛnen don kosɛbɛ fɛn caman bɛ a la an ka kɛlɛkɛminɛn fana ye mun ye o ye ka se ka an yɛrɛ mun bɛ nin baara kɔnɔna na ka se ka an ka lafaamuyali bonya an ko an sigikun yɛrɛ ye min ye o ye ka se ka bɛn don ani ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ la eaux et forêts musow kun man ca parce que kalan min don a kalan ma nɔgɔ kalan gɛlɛmanba de don kungo kɔnɔ tagama b'a la bada taga b'a la fɛn bɛɛ b'a la i b'i tagama fo k'i sɛgɛn ko kɛ yiriw dɔn k'i ka sogow dɔn k'i ka jɛgɛw dɔn muso caman tɛ sɔn ka kɛ donc muso damadɔni tun bɛ sɔn ka kɛ fɔlɔ la sisan an y'a ye k'a fɔ musow bɛ ka na la donc an cayara dɔɔni an ko a ka kan an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn dɔn an ka bɛn sabati ani ɲɔgɔn cɛ ni bɛn sabatira ani ɲɔgɔn cɛ donc an bɛ se ka kalanw kɛ ka se k'an yɛrɛ lafaamuya ka baaraw di an yɛrɛ ma mun bɛ se k'a to an bɛ se ka barika sɔrɔ an bɛ se ka fanga sɔrɔ an ka so kɔnɔna na an ka baarakɛyɔrɔw la donc o ye an ka association yɛrɛ sigikun ye. Nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye AFOMA ye u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'o ye k'an ka sigida lakana ye u ka baara o ɲɛsinin bɛ o kow bɛɛ lajɛlen matarafali ma.
mun de bɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ kunnafoni na o jaabi bɛ maa min bolo Usumana Sogore don a n'a ka taama berenin bɛ ɲɔgɔn na diɲɛ ɲɛfɛ an ka ɲɛmada sɔrɔtaw fɛ. Burkina jamana kɔnɔ kunnafonidiso minnu bɛ jamana tɔgɔ la Media Public u kɛn bɛ ka baaraw jɔ kabini ntɛnɛn tɛmɛnen Octobre kalo tile 3 k'o sababu kɛ u ka kunnafonidilaw kɛlen bɛ ka tile 3 baara ɲɔngiri kɛ 72 heures de grève. Nin bɛ kɛ a siɲɛ gale jamana tɔgɔ la u ka kunnafonidiso min bɛ wele ko Quotidien d'État Sidwaya ale ka kunnafonidi gafew ka tunu sugu kɔnɔ ani kunnafoniw ka dɛsɛ ka sɔrɔ jamana jabarani ka Télévision Nationale. Kunnafonidilaw ka tile 3 baarabila in senfɛ u bɛ ka laɲini o kɔnɔ dɔ ka se ka fara u ka saraw kan ani yɛrɛma hɔrɔnyaw ka d'u ma kunnafoni labaaracogo kan traitement de l'information. Abubakar Sanfo ale ye ɲɛmɔgɔ ye jɛkulu kɔnɔ jɛkulu min ka baara bɛ ɲɛsin ka kunnafonidilaw ka hakɛw lapasa a y'a yira a ka kɔrɔfɔw la ko baarakɛlaw tɔrɔlen do bi baarakɛminɛnw kɔrɔla a tɛ labɔli kɛ o sira kan u b'a laɲini yɛlɛma ka se ka don olu ka lahalayaw la ni dɔ farali ye u ka saraw kan. O kɔfɛ baarakɛlaw y'a ɲini gɛlɛyaw ka ta ka b'u kan u ka jamana gouvernement kɛn bɛ ka gɛlɛya min dɔw kan kunnafoni baarali senfɛ. Nin ye maa wɛrɛ ka kɔrɔfɔ ye ale fana bɛ baara kɛ kunnafonidiso in na Sidwaya a ko jamana kan ka ɲinbɔ olu ka kunnafoniw baaracogo la nka jamana kɔnɔ u ka minisiri mun ka baara bɛ ɲɛsin kunnafoni dili ma le ministre en charge de la communication ale ma u yɛrɛ dɔn o baara in kɛbaa ye wa man y'a yira ko minisiri a bɛ siɲɛ caman bɔ a bɛ weleli kɛ u ka kunnafonidiso ɲɛmaw yɔrɔ la ni kunnafoni dɔw bilali ye wa a bɛ deli fɛnɛ ka kunnafonidiso ɲɛma kelenw wele ka jurula jamana fanga bɛ fɛ ka sariya kura mun ta kunnafoni baaracogo la. A y'a yira ko ni o wale ninnu ma dabɔ k'i ɲin don olu ka baaraw la o na lawuliya kama bɛɛ k'olu sɛgɛ. Kunnafonidiso ɲɛmaw bɛ ka hakilina jagabɔw sigi sen kan togoya min na u bɛ se ka fura sɔrɔ ni gɛlɛya in na. An b'aw ladɔnniya ko kunnafonidiso jamana tɔgɔ la u ka baaraw jɔlen don kabini tarata don nka u ka ɲɛma dɔw tora u ka cakɛyɔrɔw la. Congo RDC jamana kɔnɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔ Joseph Kabila a ka suma fɛ a ka jamana kumaw kɛ kumakan minnu bɛ ɲɛsin jamanadenw ma. Nin bɛ kɛ a siɲɛ gale a ka kuma ɲɔgɔnyaw sigi jama la wulikajɔ kun kan wulikajɔ min kɛra jamana faaba la Kinshasa septembre kalo tile 19 tɛmɛnen. A ye o kuma ɲɔgɔnya in kɛ a ka taama dɔ senfɛ Tanzanie faaba kɔnɔ Dar es Salaam. Jamana ɲɛmɔgɔ Joseph Kabila a y'a da se kɔrɔfɔ minnu ma o dɔ bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalata baara minnu bɛ senna ka na. A ma sɔn ka bugunatigɛli kɛ ko la gɛlɛma la ni kalata baaraw bɛ kɛ a waati la walima n'u bɛ b'u dɔgɔkɔrɔ nka ko kuma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna siri kuma ɲɔgɔnya jaabiw de la o mun bɛ senna jamana kɔnɔ. Fanga sinamatɔnw u kɛn bɛ bi ka jamana ɲɛmɔgɔ jalaki k'a ka laɲini de ka jamana ɲɛmɔgɔ ɲini kalataw bɔ u dɔgɔkɔrɔ walasa a na to fanga kunna fanga min sera a banyɔrɔw la ka ban. Jamana ɲɛmɔgɔ ka kɔrɔfɔ senfɛ a ye sigana don maaw la a ka toli walima a ka tobaliya fanga kunna sabula o ɲiningali mun kɛra la a ma sɔn ka jaabi jɛlen di o kan. Ko in mana kɛ fɛn o fɛn ye kuma ɲɔgɔnya sigilen don bi fanga fɛ ani fanga sinamatɔn fankelen fɛ Kinshasa kɔnɔ yaasa u na se ka bɛn ko kelen kan jamana kalata baaraw kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ fanga kɔni kɛn bɛ k'a jira ko jamana ɲɛmaa ɲini kalataw tɛna se ka kɛ a waatiw la k'o sabu kɛ maa 10,000,000 bi minnu kɛra baliku ye n'olu tɔgɔw kan ka don kalata sɛbɛnw na nka fanga sinamatɔn kɔni bɛ ka ko kelen dɔrɔn de laɲini ko jamana ɲɛmɔgɔ Joseph Kabila a ka fanga bila décembre kalo nata o mun bɛ bɛn a ka fanga banni ma ani a laban. Congo Brazzaville kaw fɛ u ka minisiriw ye ɲɔgɔn lajɛrɛ dɔ sigi sen kan tarata don octobre kalo tile 4 walasa k'u da don kɔrɔfɔw la ka ɲɛsin alamadenya burujale walew ma u ka marabolo dɔ kɔnɔ marabolo min bɛ wele ko Pôle n'o kɛn bɛ ka dugudenw bɔ u taabolow kan kabini avril kalo waatiw u ka jamana gouvernement bolo ko maa min bɛ sɔn ka kɛ nin baara cɛjugu in kɛbaga ye bɛɛ o na kɛ u yɛrɛ ka jamanaden maa murutilen kɔrɔ dɔ ye mun bɛ wele ko Frédéric Bensamu alias Pasteur Tumi. Jamana babusentigi ka fɔla porte-parole du gouvernement Thierry Mungala a ko ale b'a fɔ kulikajɔ minnu tara ka ɲɛsin dugudenw ma banbaciya walew de don minnu dabɔra kama nka kɛlɛw tɛ minnu bɛ finitigilakaw ka kɛlɛ kofɔ. Ni waati laban ninnu na maa ba 4 bɔɲɔngo olu bɛɛ lajɛlen bɛ k'u sigiyɔrɔ bila marabolo in kɔnɔ Pôle walasa k'u kunda dugu wɛrɛw kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ jamana babusentigi ka kɔrɔfɔ senfɛ halisa a ko mun bɛ tali kɛ wulikajɔ in kɛbaa la marabolo in kɔnɔ Pasteur Tumi a n'o bɛna bɔ jamana fɛ f'a taayɔrɔ laban wa cɛsiri ani wulikajɔ bɛna kɛ cakɛdaw fɛ minnu jɔlen don walasa u na se ka tɛgɛ kɛ Pasteur Tumi na ani a nɔfɛmaw.
Afrique du Sud jamana kɔnɔ u ka sanfɛ kalanden minnu kun y'a laɲini ko musaka kana bɔ u ka kalanw senfɛ u labana ka kalanw jɔ tarata tɛmɛnen jamana sanfɛ kalansoba dɔ la mun kɛra sababu ye ka gwɛlɛya don o sanfɛ kalandenw ani lakana tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ ni o labana gazi ciw la. Wulikajɔ in dabɔra u ka sanfɛ kalansoba mun kɔnɔ a tɔgɔ ko WIT jamana faba kɔnɔ Johannesburg. Hali n'o y'a sɔrɔ u ka jamana minisiri ɲɛma kun y'a laɲini Adam Habib o sanfɛ kalandenw an'u ka karamɔgɔw fɛ ni kalan wulili ye kura ye nka sɔn caman wulikajɔ de ka d'u ye ni kalan ye. Jamana gouvernement kun y'a laɲini ni san 2017 ye ka musakaw bila sanfɛ kalandenw ka bolo kan se tɛ minnu ye nka kalandenw murutila o bɛnkan in fɛnɛ ma. Ni ɲɔgɔnna wulikajɔw de ye jamana gouvernement wajibiya san 2015 waatiw la a ka jɛ musakaw kɔ a kun ye minnu fara kalan musakaw kan. Laɲini minnu kɛra walasa sanfɛ kalansow ka kɛ fu ye o sababu kɛra maa woloma bonyakojugu jamana kɔnɔ. Maa caman ka yeta la sanfɛ kalanso ani jamana cakɛdaba dɔw yaasa finman minnu bɛ jamana kɔnɔ olu na se ka bɔ o sanfɛ kalanso ni o cakɛdabaw nu ma. Siya woloma tɛmɛnen kɔfɛ régime raciste de l'apartheid kabini san 1994 waatiw la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ Jacob Zuma a ye a yira ko wulikajɔ ninnu kɛra sababu ye ka tiɲɛli don jamana kunna mun b'a kun da dolari wari miliyɔn 44 kan ani a bɛ ka kɛ sababu ye ka gwɛlɛya se sanfɛ kalansow ka laɲiniw ma. Ka Usman Sogore ka jɛnsɛrɛgɛna ni kunnafoniw dafa Côte d'Ivoire kaw ka jamana kɔnɔ Alassane Dramane Ouattara kun ye layido min da a kɛlen kɔfɛ jamana ɲɛmaa ye k'a fɔ a bɛna lajɛ ka min ye sariya sungura ye ka o di Côte d'Ivoire ka denw ma min bɛ se k'a to jamana yɛrɛ bɛ se ka ye lafiya kɔnɔ. Ɲɛbila gafe min ni a ɲɛsin bɛ sariya sun in ma u k'a ma ko avant projet a bisimilala wasabulon kɔnɔ wasabulon denw fɛ arabado octobre kalo tile 5 jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara a nani jɔ wasadenw ɲɛkɔrɔ k'a jira a ka dantigɛliw la k'a fɔ nin ye a kuma selen ye kuma min ni ne b'a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen la jamana ka ye an Côte d'Ivoire ka denw bolo jamana min ni o ye bɛɛ lajɛlen ka jamana jɔlen ye ni basigi jamana don nin ye o kuma selen ye waati sera waati min ni an kan ka jamana jɔ k'o bila an diɲɛtabaw ka bolo ka jamana min ni a bɛ kɛ jamana lafiyalen ye ne Alassane Dramane Ouattara kun ye nin layidu de ta don min an bɛ jamana kuntigiya manda 2nan sɔrɔ k'a fɔ n'a fɛɛrɛ kɛ ka min ye sariya sungura ye k'o di Côte d'Ivoire jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fanga kun sabanan ni u ka ma ko 3e république kunnafoniw ye a jira k'a fɔ avant projet in ni o ye ɲɛbila gafe in min ye min ni a ɲɛsinnen don jamana sariya sunba kura dili ma Côte d'Ivoire jamana ma jamana ɲɛmaa fɛ a y'a kunnafoniw ye a jira k'a fɔ bebe in na min ye ayiwa yɛlɛmaw ye olu caman bɛ a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min kun bɛ ka ŋunu fanga sinamatɔnw fɛ ni o ye wasabulon 2nan o dayɛlɛli ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Sénat o tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛmaa dangan jɔyɔrɔ ni o ye poste de vice présidence ye o fɛnɛ bɛɛ kɔnɔ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ye wele bila ka ɲɛsin wasadenw ma k'a bi a ɲini u fɛ u bɛɛ lajɛlen k'u wasa don sariya sungura in na min ni a bɛna tɛmɛ u ka bolo kan walasa u ka taa u ka marayɔrɔ denw nɔfɛ Côte d'Ivoire marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'a ma ɲa k'a fɔ u biya wasabulon kɔnɔ olu de tɔgɔ la ka taa sariya sungura in ka sariya senw bɛɛ lajɛlen walawala u ye walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamu Alassane Dramane Ouattara tilalen kɔfɛ a ka kuma na a y'a min ye wasadenw ye sa olu kan ka sariya se 184 min bɛ sariya sunba in kɔnɔ k'a lajɛ ka fɛsɛfɛsɛ ɲɔgɔn fɛ min bɛ se ka to u bɛ se ka don nataw la ka dantigɛliw kɛ a ka wali kelen ka a wete walasa a bɛ taa foroba wete kɛnɛ kan ni o ye référendum ye min ni maaw bɛ na taa dɔngɔ ta kuma fila ni ɲɔgɔn cɛ awɔ an jɛna ni a ye wali kelen a ye an ma jɛ ni a ye fɛn min ni o kɔni kɛra ko in kɔni kɔnɔ arabado octobre kalo tile 5 fanga sinamatɔ minnu ni olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la kunungo k'a fɔ u ma ye ni sariya sungura in ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa min ni o kɛra jamana ɲamakɔrɔ Laurent Kudu Gbagbo taama ɲɔgɔnkɔrɔ ye n'u bɛɛ lajɛlen tun bɛ fanga ɲini jɛkulu kelen kɔnɔ Front Populaire Ivoirien FPI ni kalata kɔfɛ manga senfɛ san 2012 n'a ye da tan ka bɔ ka taa yɛrɛ tɔgɔ la fanga ɲini jɛkulu sigi Mamadou Gon Kulubali a n'a ka fanga ɲini jɛkulu leader olu kun ye layidu ta k'a fɔ wasabulon in Alassane Dramane Ouattara t'a don ye a n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ a n'a kanubaw ka bɔ ka taa min ye nisɔngoya kɛnɛ ye k'o sigi wasabulon da la a kunnafoniw y'a yira k'a fɔ lakana tigilamaw ye olu kɔni kun bɛ k'u ba bali wa min ye Mamadou Gon Kulubali yɛrɛ ye nɛgɛ ɲɛ 8 waatiw la ale kunbɛra u ka chrétienw ka batokɛyɔrɔ dɔ kɛrɛfɛ min bɛ wele ko cathédrale Saint Paul ni ka a minɛ ka taa ni a ye lɛrɛ damadɔ u labana k'a bila Pascal Affinguessan ale min ye Front Populaire Ivoirien ɲɛmaa kura ye bi ale fɛnɛ kun y'a jira k'a fɔ a bɛ wuli ka jɔw kɛ nka ale ni Ahmed Bakayoko kumalen ni o ye Alassane Dramane Ouattara ka ministre ye ministre min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna ko ɲɛnabɔli ma ale labana k'a ka wuli ka jɔ in dansira la nka ko sibiri don octobre
kalo tile 8 k'a bɛ wele bila kanubaw ma ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka nisɔngoya taama sigi sen kan. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min baara la ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka labanna ka wale ɲumandɔnbɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ yen ni a kɛ kun bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na aw ni ce aw ka ɲamadali n'aw ka matarafali la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.